Kakani Niger coup d'état ye min ye Burkina ale ni Mali ye olu jɛra ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko binkani wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin Niger kɔni ma ko olu kɔni ma jɛn n'a ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile 30 ye CEDEAO ko ale ni UEMOA ko olu ye ɲɔgɔnba dɔ kɛ ɲɔgɔnye min okumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna sanction gɛlɛmaw ta Niger kɔni kama. Hakilila jiginna an b'a yirala k'a fɔ min kun ye juillet kalo tile 20 ale ni 6 ye ni Mohamed Bazoum ni ale yɛrɛ kun ye Niger jamanakuntigi ye ko ale ka fanga kɔni bɔsira la finitigi dɔw kɔni fɛ. Okumu kɔnɔna la min ye CEDEAO maaw ye k'u ye somme kɛ. Somme kɔnɔna la u y'a fɔ fana ko ni Niger finitigi ninnu ma Bazoum ka fanga la segin ma ko olu kɔni bɛna ɲangini wale dɔw ta ko k'a ɲɛsin Niger kɔni ma. O ɲangini wale dɔw tɛ dɔwɛrɛ o de ka yira k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ bɛna ka finitigiw bila ka taa walasa fanga bɛ se ka segin Bazoum ma cogoya min na. Ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ dɛmɛ fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ ni Faransi kun y'a ɲɛsin Niger ma ko Faransi y'a tigɛ. Ani Niger partenaire caman bɛ yen nɔ olu kɔni y'u ka dɛmɛw kɔni tigɛ ko ka sababu kɛ nin coup d'état in kɔni ye. O de kun na kunun juillet kalo tile 31 Mali ale ni Burkina olu jɛra ka sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ min ye Niger finitigiw ye ani Niger ka den bɛɛ lajɛlen ko b'u bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ ko wa ko k'a yira k'a fɔ ko u kelen tɛ wa u y'a yira k'a fɔ fana ko maa mun bɛna kɛ sababu ye k'a fɔ ko u bɛna ɲangini jugu kɔni ta ko k'a ɲɛsin Niger ma tuma min na Niger ka denw kɔni wulila k'a fɔ ko u b'u ka yɛrɛma wɔrɔya ta ko olu kɔni tɛ jɔ n'o ye. Ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko CEDEAO ko k'u b'u ka finitigiw bila ka taa Niger ko ni CEDEAO y'u ka finitigi bila ka taa Niger ko kɔrɔ ye ko CEDEAO ye kɛlɛ bila ka ɲɛsin Mali ale ni Burkina de kɔni ma. Ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko ni CEDEAO ye gɛrɛntɛ kɛ hali bi Mali ale ni Burkina ko olu kɔni bɛna bɔ CEDEAO la ko ka sababu kɛ nin ye sabula ko nin ye ko ye ko min kan ka soutenir ko nin ye k'a yira k'a fɔ ko Niger maaw kɔni bɛ fɛ k'u ka yɛrɛma wɔrɔnya ta ko k'u bɔ majugu kɔni bolo. Ayiwa nin ye Mali ale ni Burkina kɔni ka communiqué. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de donner une lecture du communiqué conjoint numéro 001 du Burkina Faso et de la République du Mali. Communiqué dont la teneur suit. Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali ont appris par voie de presse les conclusions des sommets extraordinaires de la Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, et de l'Union économique et monétaire ouest-africaine, UEMOA, tenus le 30 juillet 2023 à Abuja, sur la situation politique au Niger. Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali, 1. Expriment leur solidarité fraternelle et celle des peuples burkinabés et maliens au peuple frère du Niger qui a décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main et d'assumer devant l'histoire la plénitude de sa souveraineté. 2. Dénonce la persistance de ces organisations régionales à prendre des sanctions aggravant la souffrance des populations et mettant en péril l'esprit de panafricanisme. 3. Refuse d'appliquer ces sanctions illégales, illégitimes et inhumaines contre le peuple et les autorités nigériennes. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Je répète. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Je répète pour une dernière fois. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. 5. Préviennent que toute intervention militaire contre le Niger entraînerait un retrait du Burkina Faso et du Mali de la CEDEAO, ainsi que l'adoption de mesures de légitime défense en soutien aux forces armées et au peuple du Niger. 6. Mettent en garde contre les conséquences désastreuses d'une intervention militaire au Niger qui pourrait déstabiliser l'ensemble de la région, comme l'a été l'intervention unilatérale de l'OTAN en Libye, qui a été à l'origine de l'expansion du terrorisme au Sahel et en Afrique de l'Ouest.
Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali sont profondément indignés et surpris par le déséquilibre observé entre, d'une part, la célérité et l'attitude aventurière de certains responsables politiques d'Afrique de l'Ouest, désireux d'utiliser la force armée pour établir un ordre constitutionnel dans un État souverain, et d'autre part, l'inaction, l'indifférence et la complicité passive de ces organisations et de ces responsables politiques à aider les États et les peuples victimes de terrorisme depuis une décennie et abandonnés à leur sort. En tout état de cause, les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali invitent les forces vives à se tenir prêtes et mobilisées en vue de prêter main forte au peuple nigérien en ces heures sombres du panafricanisme. Que Dieu bénisse l'Afrique et préserve les Africains. Fait à Ouagadougou et à Bamako le 31 juillet 2023. Merci de votre très aimable attention.